Muna mafo Musa Dumia anyere wojinekai Musa wojinekai Musa Dumia aw ba fama ko chicken jadi fakoli falai nanjigi soro be wojine u ba fama ko hôtel Les Frontières an me musoro ba mi fe ale tumbe koko baga fere chicken jaba do me ka min fo falai aw ma fo ko chicken ja anana tuko na ko chicken ja ibodo aha gana no de tume wojine bep ma fo chicken ma ko cheni ale se ka cheni fo ale chicken fo donc lida na seminge ayata ka kabala to kai afarala ka ko chicken ja de fakoli Musa Dumia do nga foroba to o chicken ja de fakoli nga ni ko cheni abado mamme ka kuma chicken Kasim Traoré do baminata ka kogoba mimta fere o odo wojine kono falai chicken ja antunye kala samala kada koro chamanga muna domina kodwar kala wulila aya sura madu tuman ture de be fangala samba flani flasa chicken kumbera togomi aka hakli jukola dro mali kona ya komana njala obe balola o masare Sheriff Usman be balola ibe ko ni fatura sorobe Musa Gino mali kona be Umar Marko masa be balola nun keta be balola Asan ko ne be balola fala mingara o wati ante jira o senenga bi nga ombolo ni ma misito awla fe brier ina to asoma la fe brier chicken amana nye ka anda do ala falai ngambolo aya bolo nye sirom komo ye election koy ani frafina ga franyo nga ko chicken kanika keletien iye keleke kera misali ye mawi la don ki la ko don die kono mawi togo do gafe kono kita misali la bi kanana o kele inflijila mawu kama mamunu be ni erebu donga temeneka fala yanya mangu muna ambolo chicken jaga boli nunu ye haklina yirai fere yirai sabla obibe chien kele chien fla chien saba anana kere sa ayesi reti sega nina kili fio ka lafia ni chicken jama boka binye chenchenga anga bashila falai on fana ba faena koma ko be kele nya farafina ka tanye falai aya dongli da ka keleke bi alawali al de ka ke gansa ma to surasi fanga munu fleni ayesi kuna falai maw kele no ku ma kunde an yere fa na be maw do be se seben na be se kumana nga ko de anga sangadi anga sigi kan ko nu fle falai bebe mali tariku do malien me ko munu ate kuma malien sabali leno malien me gasidon malien me kalfadon malien me ko chamantoy o kama an ta faga chicken jabi falai komi ako farafina ga kelenya amba hakilla jigi samba keleni keme kono doni bina ni duru modwo keta mu fof ya bamako ya falai ko ISRDA farafina bega faranyo ga parti politique ba kelen sigi falai farafina ga kelenya nyinini mali tlekele ma to ko ala de o ya mi yelemana ga ke iyai mali ya seben folo sebe ka kelaw ke ka wuli ka joke ka bengaw nyini farafina bisaka faranyo nga togomi ama daw ma de ali anga sharia sumba kura min sigila sa ango dongo doni farafina farala nyonga ka do ka ko mali bo unye on la bene do falai ameka munyini ni kele ache iseawo isedeawo isilisiwo ni mpeke kunye mali fe beni kele nya bisaka faranyo nga togomina chicken ba do minyo be bali o foye kume uluere fe o foye minda anga mauka ya falai amadugo mala sengar nunu e baramina morwo kitaka amadugo mala mali federation chira kumina chicken jaba donga temeneka falai farafina ga kele anyini ni baraw atasraw ka cha ni wati na federation chira ya falai ni confederation sigira ne enna ko kalata make iduma sebe undon ere dona kata jamana kuntigu fe inu kumana
i bɛ min fɔ a ye a ka bɔ k'o fɔ maaw ɲɛna an k'o lamɛn ani Ibrahim Traoré ka ɲɔgɔn ye la min fɔra a ye a k'o fɔ an k'o lamɛn fala ye yan fana min fɔra a ye a k'o fana fɔ an k'o fana lamɛn Cani ye min fɔ a k'o fana fɔ an k'o lamɛn nka kuma o kuma ni AES bɛ ka hakilina sɔrɔ ka fɛɛrɛ sɔrɔ ale bɛ bɔ ni ko ye min bɛ AES lagosi kalata fala ne hakili la ni kalata ko don an kan k'an sigi k'a lajɛ bi dɛ Alassane b'a ka mandat joli na nan tɛ Cikɛn delila k'a fɔ k'o ye kojugu ye o ma deli ka fɔ a fɛ dɛ a m'o dɔnkili da a m'o kɔrɔma tigɛ a ma foyi f'o ma o dun bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ min kɛra fala an ka bɔ yɛrɛ la ni kalata de ye misali ye bi farafinna kalata jumɛn an ɲɛ b'u la président bɛ kalata labɛn u bɛ gagner tako kelen fɔlɔ yɛrɛ ni sɔrɔdasiw kun nana fanga la fala ye u bɛ taa sɔrɔ parti politique minnu bɛ yen u n'olu bɛ taa deuxième tour la sisan u bɔra la mun na Cikɛn b'a fɔ an k'o ɲɔgɔnna de kɛ yan ayi anw kungo ka ca o ma nin waati in na anw ka sɔrɔdasiw an ka wolomasiri tabaw anw ka cɛw u bɛ baara min na bi fala ye kalata bɛ na o kɛra cogo o cogo kalata bɛ na an tun b'a fɛ ka hakili lajigin ninnu na a k'a dɔn k'a fɔ ko min ye an bi yan an bɛ ɲɔgɔn galama n'an ma to k'an tu ɲɔgɔn na ka hakili lajigin a ka kumasuli baara ninnu filɛ senna nin ye farafinna lasegili kɔ baara min filɛ senna nin y'a bolo a k'a dɔn k'a fɔ a ka kɛlɛ kuncɛyɔrɔ kun man ka kɛ nin ye sabula ale ka carrière b'a fitiri la ka ban n'i ye diɲɛ bɛɛ munumunu fala ye ka diɲɛ bɛɛ namara i wolo ni sa cɛ bi kelen i t'a don ala la o tɛ se ka kɛ i fɛrɛ bonyana cogo o cogo i bɛ dɔ ka dugu ma donc an b'a fɔ Musa Dunbiya ye k'a fɔ cɛnin ye k'a fɔ Cikɛn Dia de Fakoli ye k'a ka sabali a k'a miiri jigin don min na ala y'a ba ka kalifa minɛ ala fala ye a k'a miiri don min na a bɛ bɔ Wojinɛ ka na yan a k'a miiri don min na Amadu Tumani Ture ye ani maaw ye kiiri kɛ fala ye concert ko la ATT y'a musaka bɛɛ lajɛlen minɛ k'a sara pewu anw de tun b'a boliboli la kiiri dagoyara la concert ma kɛ u y'a minɛ ko ka a ka minɛnw minɛ ATT de y'a bɛɛ segin a ma ko kalifa don ko mɔgɔ kana ɲɛji bɔ fala ye ne hakili la makun ye kuma ye Cikɛn b'o dɔn ka tɛmɛ anw kan i terikɛ mankan don Cikɛn Dia Kasim Traoré Baminata ka kokobaga feerela Wojinɛ hôtel Les Frontières o kɛrɛfɛla gitɔrɔnda la hakili la i y'a kuma faamu ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma